kuranɛ aya min filɛ u b'a fɔ nin ma ko fi jidiha dati ka muso karaba teliya la karabali la nin kuranɛ aya in de b'a kɛ ayi siga tɛ nin na dɛ i muso bolilen don walima i muso y'i janfa i bɛ fɛ k'a karaba teliya la ɲɛtugu ni ɲɛɛlɛ cɛ a ka segin i ka furu kɔnɔ billahi nin kuranɛ aya in de b'a kɛ ayi k'i muso karaba k'a sɔrɔ i ma taa bolitigi fɛ k'i muso karaba k'a sɔrɔ i ma baara jugu k'a la k'i muso karaba k'a sɔrɔ i ma furaji k'a kɔnɔ k'i muso karaba k'a sɔrɔ i ma dabali kɛ fɛn dɔ la k'o d'a ma dati k'a karaba ni kuranɛ aya ye billahi ni aya in de don fi jidiha o de b'a kɛ o t'a bannen ye dɛ dati an balaka dɔw fɛnɛ sɛgɛnnen don muso min bɛ yen k'i tɔɲɔnnen don i ka furu kɔnɔ cɛ bɛ fɛ k'i janfa se sɔrɔlen kɔ cɛ bɛ fɛ ka muruti k'o cɛ masina karaba a muso ye muso ka to a ka furu kɔnɔ bonya kɔnɔ billahi kuranɛ aya in de b'a kɛ fi jidiha n bɛna nasira min d'i ma sisan ne balimakɛ e m'a fɔ i ma furu sɔrɔ ayi i ka furu sɔrɔli sira telima min n'o de d'i ma nin ye a kɛ dɔrɔn billahi ala b'a kɛ siga tɛ nin na dɛ ne balimamuso nin kɔrɔbɔ i k'a lajɛ dati nin bɛ aw kisi jɛnɛya ma nin bɛ sadiri mɔgɔw kisi walimuso jɛnɛyali ma n muso bolila n muso murutila dati o de bɛ maa bila ko caman na mɛ ni solution sɔrɔla min b'a karaba o y'a bannen ye a bɛ faamuya o tuma n bɛna sira telima d'i ma mɔgɔw k'a kɔrɔbɔ k'a lajɛ n'u ye min y'a la u k'a fɔ garibukɛ ye dati i bɛ nɛgɛwala ta n'i ye nɛgɛwala ta i b'a sɛbɛn nɛgɛwala sanfɛ fi jidiha fi jidiha fi jidiha dati hawi i b'ale kɔnɔ bonya ha laban i b'ale kɔnɔ bonya n'i y'a kɔnɔ bonya i bɛ muso tɔgɔ don a kɔnɔ ani cɛ tɔgɔ nɛgɛwala sanfɛ dati i bɛ ha datugu i bɛ nɛgɛwala in ta i bɛ don n'a ye so kɔnɔ i bɛ tasuma kɛ furunɛ kɔnɔ ni ka nɛgɛwala in da a sanfɛ dati i bɛ kɔlɔsi ta i b'a wurudi fi jidiha fi jidiha fi jidiha i b'a wurudi 1325 dati ni ye a wulibali sira di n'i ye nin kɛ billahi a bi kɛ ayi ne tora fata ayi ne dɛ sɔsɔcogo tɛ nin na a ti yɛlɛma a bɛ faamuya o tuma ala tɔgɔ dɔw bɛ yen dati olu t'i kɔrɔbɔ olu ye kun faya kunu ye wa o dɔ dilen filɛ i ma a ta dɔrɔn i k'a kɛ ne lamɛnbaaw wallahi i b'a ye a bɛ faamuya o tuma ne y'a f'i ye siɲɛ caman dɔnni b'a ka baara de ye ka mɔgɔw dɛmɛ ka bɔ gɛlɛya ni tɔɔrɔ kɔnɔ a bɛ faamuya mɛ mɔgɔw ma min faamuya dɔnnibaaya ti dɔrɔn ko bazɛn bɛ n kana walima mobili caman b'i bolo etazi caman b'i bolo dati nin ti dɔnnibaaya ye bazɛntigi joli mobilitigi joli etazitigi joli n'o taara ni fantanw ka wari ye a ka ca dɛ o la n'aw sigilen don ko ni bazɛn t'i kana i t'i karamɔgɔ ye ni etazi caman t'i bolo i t'i karamɔgɔ ye ni mobili caman t'i bolo i t'i karamɔgɔ ye wa hali n'u b'i bolo dati ko fo i k'i yɛrɛ yira de k'a yira diɲɛ na k'a fɔ ko nin fɛn in bɛ ne bolo hali maa gansanw bannen don yɛrɛ yira ma karamɔgɔw ka baara de ye yɛrɛ yira ye bi o de la ne y'a f'i ye cɛ min b'a yɛrɛ yira aw la o tɛ ne ye dɛ cɛ min bɛ waso aw ɲɛna o tɛ ne ye dɛ n'i bɛ da kumakan in na ka baara kɛ n'a ye dati da kumakan na
a banna et puis c'est tout. E hali ni bazin kɛmɛ bi ne kana e nana baara kɛ ne fɛ ni baara ma jaabi o bazin bɛ mun ye mobili ba kelen bɛ ne bolo étage ba 5 bɛ n bolo e nana i ka baara kɛ n'a ma ɲɛ dun dati o bɛ mun ye e ye o la ne ko nin bɛɛ ye nkalon ye dɔnni de ye tiɲɛ ye ye cogo tɛ dɔnni de ye tiɲɛ ye a ye segin kuranɛ ma a ka baara kɛ ni kuranɛ ye dati sadiri mɔgɔw bɛ boli ka taa yɔrɔ jan k'u bɛ taa bolo tigɛ ka nafolo baara kɛ ka sen tigɛ ka nafolo baara kɛ nin bɛɛ to yen i ɲɛsin kuranɛ ma ne ye sura 1 d'i ma kuranɛ kɔnɔ iza wakati don dati adamaden ka nafolo sɔrɔ teliya la karabali la k'a sɔrɔ i ma don ala tanamako la k'a sɔrɔ i ma baara jugu kɛ k'a sɔrɔ i ma taa bolitigi fɛ k'a sɔrɔ i ma sɛ faga gabakuru kan bilahi iza wakati baara don a y'a kɔrɔbɔ a k'a lajɛ a bɛ faamuya o tuma na ala kira ko kisi nɛmɛ b'a kan ko suratul waqi'a suratul gina n t'i don yɔrɔ in na k'a ɲɛfɔ e ɲɛna dɔrɔn kira yɛrɛ kumana iza wakati kan dɔnnibaa kɔrɔ tɛmɛnenw ani minnu bɛ bi bilahi nin bɛɛ y'a dɔn iza wakati ye min ye kuranɛ kɔnɔ n'i t'a dɔn dɔrɔn i t'a dɔn a banna a bɛ faamuya ni ne ye dɔnnibaa sigilen ye ko iza wakati gindo t'i bolo dati ne t'i jate dɔnnibaa ye o a bɛ faamu o tuma na a ye dɔnni ɲini a ka baara kɛ n'a ye iza wakati ale de ye dalilu ye kuranɛ kɔnɔ maa o maa y'a baara kɛ ala b'i nafolo karaba i ye sababu bi bɔ e ye dati ala b'i fara nafolotigiw kan siga tɛ nin na dɛ a ye nin tɛ kulonkɛ ye nin ye sɛbɛ de ye wa nin ye tiɲɛ ye nkalon t'a la n'i y'a kɛ i b'a ye a bɛ faamuya o tuma o iza wakati baara ni konate b'a kɛ i ye dati ne b'a baara kɛ ma tɔw fɔ ni bɛ kuma toujours n bɛ nin yɔrɔ de f'i ye konate ni karamɔgɔ caman tɛ kelen ye quoi a bɛ faamuya ni ne bɛ iza wakati baara k'i ye a baara n b'a kɛ 30,000 nka dati i bɛ 15,000 sara fɔlɔ siga t'o la dɛ i bɛ 15,000 sara fɔlɔ ani i ka sɛ sɔngɔ 1,800 sɛden 3 sɔngɔ an b'a san 600 n y'o fɔ bɛɛ ye o tuma n'i y'o wari sara i b'i tɔgɔ n'i ba tɔgɔ ci an ma an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ dati i b'i ka wari tɔ sara siga tɛ nin na iza wakati baara bɛ kɛ tan de a bɛ faamuya o tuma na maa o maa mako bɛ iza wakati baara la dati i bɛ se ka weleli kɛ +223 72 24 02 98 n'i ye weleli kɛ nin numéro in na ni ala sɔnna i ni garibukɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ walima i ni n ka kalanden dɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dati kow bɛ nin cogoya la o cɛ min bɛ ka kuma i fɛ maliki konate don n sigiyɔrɔ bɛn mi bamako ma dati ne y'a ɲɛɲini n b'a ɲɛ dɔn o de la n b'a di aw ma n'a y'a kɛ bilahi a b'a ye hakili la n ye ala tɔgɔ min di sisan n'o ye fiji de haye dati n b'a dɔn jeune caman bɛ nin kɔrɔbɔ su in na ayi ni gannen don mɔgɔw da la o caman ye miliyɔn di dɔ ma n'a ma ɲɛ caman ye miliyari di mɔgɔw ma n'a ma ɲɛ ne ko i k'o bɛɛ to yen to i ka so i muso tɛ ya dati nin sɛbɛn i k'a tɔgɔ don a kɔnɔ ani yɛrɛ tɔgɔ bilahi a bi karaba i ye siga tɛ nin na o ta kana yɛrɛ t'a la dɔnni ye tiɲɛ de ye dɛ o ye faamuya o tuma an bɛ dugawu k'an lamɛnbaaw ye ka dugawu ɲini u fɛ n b'a fɔ rabbana zolamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Konate ini baraji ala kani sara